An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye tarata ye mai kalo tile 21 san 2024. Aw bisimila Jani Point FM ka kunnafoni hukumu kɔnɔna na. Nɛgɛ kanɲɛ 18 o kɔni bɛ mɔnturu ɲuman bɛɛ lajɛlen na nin waati in na. Wulada in na kibaruyaw bɛna tali kɛ min na wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min kɛra Kidali marabolo kɔnɔna na. Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw kɔni ka yɔrɔ caman da walonna u fɛ Kidali ale n'a marabolo kɔnɔna na. Direkaw fɛ yen Jabata mobili dɔ n'o ye camion ye ale y'i da kɛrɛ kan ko maa ni ma to a ko la dɛ. Bandi minnu tun bɛ bin maaw kan Gawokaw fɛ yen ko tɛgɛ sera ka da olu fana kan. Min ye Colonel Asaba Jalo ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Masina n'a lamini na ale taara fo Masina. Muguci n'a ta bɛɛ min ye Colonel ye a n'a nɔfɛmaa u kɔni donna ye maa 1000 ani kɔ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma yaasa balo u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min u ni commissariat la sécurité alimentaire maaw olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kitakaw bɛ laadala sarakabɔ min kɛ sa o sa u ka kita kuru la o kɛra sibiri tɛmɛnen in bɔr'o la an na o da aw tulo kan. Bananbakaw ka fasodenw ka tɔnjɛkulu olu ye Minange ta ka kɛ a ɲɛmaa ye n'o ye Fuseni Sɛnpara ne b'a wele ko Minange ale kɛra ɲɛmaa ye. Chine ale ambassadeur nana an ka Ablaye Diop fɛ yen ka na dɛmɛ ɲini a fɛ sabula nin waati in na maaw karilen don Chine kan k'a jira k'a fɔ ko Chine ye fila ye. A ka keleya waleya hukumu kɔnɔna na sa an ka minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko la sa u ka lasigiden bɛ ale ni o ye ɲɔgɔn ye. Niger pétrole fɔlɔw olu kɔni donna bateau kɔnɔ Benenkaw fɛ yen yaasa k'u kunda Chinois olu ka dugu kan. Iran vice président n'o o ye premier vice président ye Mohamed Mokber ko ale kɔni ka sigi nin waati in na président min n'o fatura ale nɔ na tile 50 b'a bolo yanni kalata o ka sigi sen kan min ye Tour du Mali ye Tour du Mali cycliste étape fɔlɔ ka bɔ Bamako ka taa Buguni Burkinakaw wula k'u jɔ ni nɛrɛ ye dɛ. Ese kiba ka nɛgɛso ma sɔgɔ a Tour du Mali in daminɛ gɛlɛyalen don fɔlɔ dɛ musaka ko kɛlen don ka yobo yaba don a ko la fɔlɔ. Tour mɔgɔw kɔni ye kun fɔlɔ kɛ fɔlɔ nka a kuma cayara sɔgɔmada in na an b'a dɔn k'a fɔ min ye nɛgɛsobolilaw ye o na wuli ka jɔ kɛ yaasa bɛɛ ka bila i ka hakɛ kɔnɔna na baara ale ka se ka kɛ ka ɲɛ. K'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka danaya kurakurali la Jani Point FM kan an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la bɔlɔlɔ sanfɛla min ye chaîne YouTube ye o ye an ka matarafa kɛyɔrɔ ye ka fara an ka page Facebook olu bɛɛ lajɛlen kan ani an dɛmɛbaga radio Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan min ye chef d'état-major de l'armée n'o ye général Umar Baru kɛlɛtigi ye a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ nin kalo in tile 18 a n'a tile 19 san 2024 wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Menaka ale ni Anefis Kidali ale kɔnɔna na k'o y'a to min ye Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw kɔni ka daga fɛn fɛn sigilen don dugu dɔw la u y'olu bɛɛ lajɛlen da walo. N'i ye a jateminɛ sa ni Jugawale ni Bamanciwale kɛbaw kun kɛlen don ka yɔrɔ dɔw kɛ u daga yɔrɔ ye yɔrɔ minnu fana n'u bɛ maaw dege kojugu la n'u bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen lamaga o dugu kɔnɔna na. Tibundo o bɛ o la Abdul Chugen o bɛ o la ka taa se Vasaisima nin bɛɛ lajɛlen sa olu bɛ Kidali ale ni Menaka kɔnɔna na u ka marayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen u ka maramafɛn marayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen Bamanciwale ninnu ta tugura u la o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na. Siganama dɔw bolo sera ka da olu kan u ka pick-up kelen o sera ka minɛ maramafɛn bɛ n'a fɔ ma ko PKM o kelen moto 3 tɛgɛ sera ka da olu kan o waleya kelen ni hukumu kɔnɔna na fana Kidali ale marabolo la Anefis kaw ko ye min ye wolomasiri tabaw y'a jira k'a fɔ k'u ye ni Jugawale ni Bamanciwale kɛbaa maa caman bɔnɛ a nin na pick-up 2 u sera ka o sɔrɔ olu la u bɛ kubariya di ni arajo min ye sa u y'u tɛgɛ da o fana kan ale ni Sorasiw ka finiw u ye nin bɛɛ lajɛlen daraki maa ninnu na kɛlɛ ninnu kɛlen kɔfɛ
chef d'état-major n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a bɛ sɔrɔdasiw fo ka n'u wulikajɔ n'u ka baara kɛcogo ɲuman na ko dugudenw k'an ka hakilila kɛ kelen ye ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a kɛkunba ye min ye n'o ye ka maaw n'u bolominɛw k'olu sigi sen kelen kan min ye nijuguya ni bamajawale k'a kɛlɛ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen sa ko olu na se ka u cɛsiri o la hali bi yaasa fo ka taa se min ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka lafiya o ko hukumu kɔnɔna na. Gawokaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko tahaka ale sanubɔyɔrɔ a kun kɛra sa maa dɔw tun bɛ yen olu kun y'u ci bɛɛ bila sa ka jan da maaw ɲɛ maa mana na sa u tun b'o minɛ min ye an ka wolomasiri tabaw ye o ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔ in na marifa caman u y'u bolo da o kan ani moto k'olu bila Gawo gendarme olu ka bolo kan maa minnu bɛ yen n'o ye bandi ninnu ye sa olu fana u y'olu fana minɛ u y'a jira k'a fɔ ko ja maa caman de bɛ sanubɔyɔrɔ in na olu ti sanu bɔ u sigilen don e mana sanu min sɔrɔ a mana minɛn minnu sɔrɔ a bɛ ka kuma minnu fɔ u b'o fɔ bandi ninnu ye telefɔni na u b'a sɔrɔ fana a kan ka bɔ cogo min na dugu kɔnɔ ka taa feere cogo min tɛgɛ dara nin bɛɛ lajɛlen kan min ye wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ la Gawokaw fɛ yen sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko dirikaw ka jaba baarako o tɛ dogo la kamiyon kelen a falen jaba la k'a bɛ bɔ dire o y'i da kɛrɛ kan u ka kanali yɛrɛ o kɔnɔna na n'o ye jitɛmɛsira ye ko maasini ni ma to waleya in senfɛ nka jababɔrɔw kɔni olu yarila fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye direkaw ye u y'a jira k'a fɔ ko nin ŋɔni ko in nin ma kɛ ko ye min ye dusukasiko ye mɔbili ŋɔni ale tiɲɛna nka jaba ninnu fana minnu warakara ka bɔ ɲɔgɔn na minnu bɔrɔw farala k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lasago ka tila ka dilan ka ɲɛ nka mɔbili kɔni ale kɔni tiɲɛna kosɛbɛ sabula a karila a kɛrɛ kan o degun o tiɲɛni o barika ka bon kosɛbɛ nka maa ni ma to waleya in na direkaw olu fɛ yen ka kɛ ni nin kamiyon in ale binni ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye kolonɛli Asaba Jalo ye ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Masinakaw fɛ yen falayi ka kɔ Asaba Jalo ka taali ɲɛ ntɛnɛn sɔgɔma kunu mugukan min ye sɔrɔdasiw ye u ni bamajuwale kɛbaw karila ɲɔgɔn na kabini nɛgɛ kanɲɛ 4 waati sɔgɔmada joona fɛ o bɛɛ n'a ta Asaba Jalo ko mission ti bɔ a ma dɛ k'u bɛ taa de n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o ye u bɛɛ lajɛlen ale ye sɔrɔdasi ye o ale ye sɔrɔdasi ye kanam directeur o fana ye général ye o fila bɛɛ olu kɔni ye dɔgɔtɔrɔw de ye olu ye sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔw de ye ko a ko k'o bɛɛ n'a ta k'u ka taa ko sabula u kan ka na min kɛ o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɛlen don ka degun sɔrɔ ntɛnɛn don sa nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen tuma min na muguciw bɛ sen na ale n'a ka délégation kɔni nana Masina ale kɔnɔna na u selen Segu sa Segu gouverneur ale dara u kan ka sira k'ale minɛ cɛsiri ni timinanja ni wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min ye ministre de la santé ye ale nana sa k'a jira k'a fɔ ko min ye baaraba min bɛ yen n'o ye dɛmɛ tali ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka degun sɔrɔ olu kɔni ka se ka dɔ sɔrɔ gouvernement ale fɛ ka se ka u nisɔndiya min ye Asaba Jalo ye a kelen kun tɛ kɛnɛ in kan ye ministre Araduwa ni ale bɛ sécurité alimentaire kunna Araduwa na Ag Mohamed Ali ale tun bɛ yen Segu gouverneur n'o ye général de police Alassane Traoré ye ka taa fara directeur nationaux minnu bɛ yen ni olu bɛ yen sa n'o ye Kanam ta ye Buba ka taa se Isaka Kone ma ni ale bɛ SMSS kɔnɔna na min ye Usman Karimu Kulubali ye ale bɛ INPS kɔnɔna na olu n'u bolofara tɔw n'a dɔgɔtɔrɔlakaw sa u bɛɛ lajɛlen de dara minisiri kan ka taa nin ko in kɛnɛ kan waleya in kɛkun tun ye min ye ka taa lajɛ fana minisiri ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ nin bolofara ninnu kɔnɔna na sa olu bɛ baara kɛ cogo di maaninfinw yɛrɛ talen don bɛrɛ la cogo di la u fɛ adamadenya hinɛ min kan ka fɔ o baaraw bɛ cogo di minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu kɔni tun ma ɲɔsi sɔrɔ sa n'u ma siyɔrɔ sɔrɔ ni dumuni ni baloko dɛsɛ tun bɛ u la ko waleya in kɛkun ye olu ka se ka o sɔrɔ ka ji sanuman sɔrɔ ka dayɔrɔ ɲuman sɔrɔ kokirikaw ale ni Masinakaw fɛ yen sefa wari 522,022 o de taara ka di Gwa 1,400 ma min ye maa 600 donbolo kɛra olu de ye u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen min ye médecin colonel Asaba Jalo ye a ko fana ko min ye balow ye ka taa se donbolo wɛrɛw ma o bɛna na kɛ ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan olu fana dira sabula commissariat la sécurité alimentaire n'o yɛrɛ Ag Ali Mohamed ye ale fana nana ni balow ye
maa minnu bɛ yen ni olu ye degun sɔrɔ n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila Masina kɔnɔna na k'a kɛra nisɔndiya dan ye u ma dan olu ma koyi sabula yan'u ka kɔn olu ka tagali ɲɛ o y'a sɔrɔ sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ kanɲɛ 4 tɛmɛnen ni miniti 30 ye sɔrɔdasiw olu ni bamanciwale kɛbaw kɛra ɲɔgɔn na u taara CSRF kɔnɔna na ale ni CESCOM kɔnɔna na maa minnu joginna ka tulu lajɛ maa 3 o ni tora waleya in senfɛ maa 24 o de joginna o kɔfɛ sa minisiri a n'a ka délégation u ka sɔrɔ ka taa sa sɔrɔdasi minnu fatura n'u olu su donnen don Masinakaw fɛ yen u taara taasibila kɛ olu bɛɛ lajɛlen su kunna sa ka dugawu don kɛ maa minnu bɛ yen fana n'olu kun joginnen n'olu bɛ Segu dɔgɔtɔrɔso la n'o ye Ɲanakɔrɔ fɔnba ye u y'u ɲɛda ninnu bɛɛ lajɛlen kan minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa o maa n'o joginnen don nin waati in na ale ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye Agence nationale d'assistance médicale n'u b'a fɔ ma ko ANAN sa n'o directeur ba yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye Ahmed Ben Mohamed Traoré ye ko o na nin banabagatɔ ninnu ni maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔna na sɔrɔdasi fan ni civil fan k'u bɛɛ lajɛlen ta fo ka taa se u ka kɛnɛyali ma minisiri y'a jira fana k'a fɔ ko nin ye jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ale ka laɲiniba ye gouvernement o ka laɲini fana ye nin ye maa o maa bɛ yen ni faso kɔni b'i dɔn k'a fɔ ko degun bɛ i ka se ka dɛmɛ cogo min na o y'ale ka minisiriso ka baara ye ka fara kɛnɛya ko kan a y'a jira fana k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ ale yɛrɛ tɔgɔla ye a y'olu fana lajɛ magɛn minnu bɛ u la minɛn minnu b'u jɛ fo ka taa se bololaminɛn baarakɛlaw ma n'o ye dɔgɔtɔrɔminɛnw ye a ye dɔw kɔni di u ma dɔw bɛ yen ko ni ala sɔnna ma n'u seginna ka na Bamako olu na bila ka taa yaasa baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na min ye donbolo kɔni ye balo ni da dumunifɛnw o 1400 o de taara ka di gwa maa 600 ɲɔgɔn ma nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa min ye minisiri ye fana a y'a jira k'a fɔ ko waleya in ye ɲɛbila baara de ye ɲɛbila baara min na to senna yaasa Mali kɔnɔna na maa maa bɛ yen n'o y'a sigiyɔrɔ bila ni degun bɛ u kan a daminɛ kɔni kɛra Masina o tɛna na dan o ma jamana fan wɛrɛw fɛ sa u na munumunu salo kɛ ka taa ni ɲɔgɔnna waleyaw k'olu kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Kitakaw fɛ yen laadala saraka min bɛ bɔ Kita kuru kɔrɔla la sa o kɛra nin kalo in tile 19 kari tɛmɛnen Kita maa falen bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye donsow ye olu ka kɛnɛba ye nin ye u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ nin kɛ san o san yaasa kana Kita kuru k'ale sɔn ka dugawu kɛ jamana ye ɲinan ta in kɔni ko u ye a dɔn k'a fɔ ko min ye jamana ye a mago bɛ lafiya ni bɛn ni basigi la ko dugawu donba kɛraw ye lajɛ in Kita ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale kɛnɛ kan ministre Ablaye Diop n'ale b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Chinois ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Shen Zhong ye ale taara bɔ ale ye a y'a jira Diop la ko a nana ka na a ka kɔnɔgan de da Diop tulo kan ko sabula ko halisa maa dɔw bɛ yen u bɛ k'a fɔ ko min ye Chine ye o ka kelenya k'u bɛ siga don o la diɲɛ seleke 4 bankun kan ko hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni b'a ɲini Mali bɛ kuma yɔrɔ o yɔrɔ Mali ka Chine dɛmɛ sabula Chine fana ale fana jɔyɔrɔ ka bɔ diɲɛ seleke 4 bankun kan Ablaye Diop k'a ma k'a kana siga o la yɛrɛ ko Mali kɔni ka dɛmɛ b'u yɔrɔ diɲɛ fara lahara kan ko min ye nin ko in ye Chine yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen wele ka baara kɛ ni hakilina min ye ni Nations Unies yɛrɛ ye résolution sa n'o o ye 27 ye ko olu bɛ baara kɛ o la ko sabula o ko in sigira sen kan kabini octobre kalo tile 25 san 1971 k'o bɛ Chine ka keleya ko fɔ Diop ko k'o sɛbɛn min bɛ yen k'o y'u sinsin bere ye wa Mali ani Chine ka bolo di ɲɔgɔn ma bɛ cogo min na bi ka kɛ ni Chinois yɛrɛ ka dɛmɛ ye ani Mali fana bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma baarabaw kɛcogow la fana ani ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na yiriwali fo ka taa se sɔrɔsiya ko ma k'o tɛna to fiyewu ni nin waleya n'a ɲɔgɔnna wulila ko Mali a t'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Chinekaw ma u kɔni ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye Chine ambassadeur ani ɲɛkumu donna Diop fɛ yen wa ani nisɔndiya bɔra dɛ Bananbakaw fɛ yen Fuseni Sɛnbara ni bɛɛ lajɛlen ma wele ko Minakɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu u y'ale ta k'o kɛ o ɲɛmaa ye min ye san 3 baara ye o de faralen filɛ de Minakɛ ma sibiri tɛmɛnen in lajɛ in a kɛra Bananba bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan maa 36 o de taara ka kɛ nin ko in kɔnɔna na muso 11 bɛ a la min ye Minakɛ ye a ko ko ka maaw kala ɲɔgɔn na ka maaw kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye Bananba bɛ se ka yiriwa cogo min ko ale n'o k'a taalan ye ko wa fana ko ale ka bureau n'o ye société civile bureau in ye ko bila ko tɛ dɛ ko Bananba kɔnɔna na k'a sigira sen a bɛ san 30 bɔ nka yɛlɛma min ni baara min bɛ ale bolo
ko tɛnana dogo maa la nin waati in kɔnɔna na wa min ye baarabaw ye fana a y'a yira k'a fɔ ko u na o boloda yaasa min ye jamana yɛrɛ a bɛ se ka lafiya cogo min na n'o ye banama mara ye basigi ni lafiya bɛ se ka don ye cogo min na kalandenw denmisɛnninw musow ka yiriwaliw ka taa se jagoko ta fanfɛla ma minangɛ a ko ko a na falen don k'o la banabakaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min Bamako yan min ye korema maaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka taga irankaw olu ka lasigidenso la min ye Dr Fɔnba ye n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale ni Fuseni Watara olu kɔni taara sanga sɛbɛn n'o ye sanga o bataki min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko livre de condoléance cahier de condoléance olu taara ka to o signer k'u ka taasibila ta ka ɲɛsin Iran jamana ma Iran jamana min ni ale ka masakɛ n'o o fatura avion kasara senfɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko ni ŋɔni ko in olu bɛ Irankaw kɔ nin ko in na u b'o senkɔrɔma don don sabula min ye Mali ye ale ni Iranka bolo di ɲɔgɔn ma olu tɛ dan sira la baarabaw olu b'a ka kɛ a ko kɔnɔna na Abubakar Sidiki Fɔnba ko a kɔni b'a f'u ɲɛna sa ko u k'u jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na baaraba minnu n'u y'olu daminɛ olu ka se ka sinsin Wagadugukaw fɛ yen kamalen dɔ filɛ nin ye ale tun bɛ moto kan kunnasini kunun sufɛ k'a dugu jɛ bi la ale sina ka warita mobili de ye ka taa tugu kɔ tɛ a ka moto la a surunyara mobili na tuma min na a ye kun ka ɲɛ kelen bɔ maa fila o ni tora waleya in senfɛ min ye mobili in bolibaga ye ale ni maa minnu tun bɛ mobili in kɔnɔna na n'olu tun bɛ kɛnɛ ka wari in dɛndɛ ko sefa wari miliyɔn 27 o de tun n'a ko nɔgɔnin fɛ maa minnu ni fala n'i ma ko fɔ a ti dɔn aw bɛ se cogo di ka wariba bɛ bila mobili kɔnɔ ka yaala n'o ye dugu kɔnɔ kamalen k'a ka moto ta ka tugu aw kɔ ka taa sonsoli kɛ k'aw gosi k'aw fa ka taa ni miliyɔn 7 ye procureur n'o ye Wagadugu procureur ye ani gendarmelakaw ko waleya kɛra maa ɲɛna ko ka taa lakalili kɛ ko yaasa miliyɔn 27 kɔni lakalili t'o ye koyi monsieur le procureur a bɛ wuli k'aw jɔ de sa n'a y'anw ɲɔgɔnna ye an bɛ hôtelba kɔnɔ an bɛ ka wari tiɲɛ a b'an sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ kɔni nin ko tɛ se ka ɲɛnabɔ ko Benin ye yamaruya di min ye bateau kun fɔlɔ minnu kan ka tajiw ta ka tɛmɛ n'u ye n'o ye Niger tajiw ye ka taa n'u ye chinois fɛ yen sa ko olu bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min ko k'a sɔrɔ Patrice Talon ale tun y'a yira laseli dɔ senfɛ mɛ kalo tile 6 k'olu tɛna u ka daw yɛlɛ Niger ye koyi ko ni Niger ma da yɛlɛ k'olu tɛ da yɛlɛ Niger ɲɛmaaw k'u ma ko n'a y'u ja u kana da yɛlɛ bi u kana yɛlɛ sini olu y'u ka taji feere maa min ma contrat b'olu ni maa min cɛ o ye chinois ye chinois b'a ta sana o u b'a ta dugula o olu bɛ bɔ n'u ka pétrole ye cogo mun na bɔ n'a ye ten o de la sa ko Beninkaw u ka ɲɛmaaw segir'u kɔ min ye Niger frontière kɔni o datugulen don u ni Benin ni ɲɔgɔn cɛ taji tala ninnu a bɛɛ lajɛlen ye chinois ka minɛnw ye olu de ka mɔgɔ bɛ ka escorter a n'u ka Fatima ala k'olu attaquer o bɛ kɛ diɲɛ wulilen u fɛ yen Benin k'a ye nin waleya min kɛ nka halisa k'a bɛ ka maa ɲini maa min bɛ se ka kuma yaasa min ye Nizerikaw u bɛ se cogo min na k'u ka frontières u ka olu dayɛlɛ Afrique du Sud cour constitutionnelle ka fara u ka haute cour de justice kan u y'a yira k'a fɔ ko min ye Jacob Zuma ye n'o y'u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye san 1900 san 2009 ka taa se san 2018 ma k'a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye u fɛ yen k'a nɔ minɛnen don min ye kalo 12 a kan k'o kɛ kaso la min ye Zuma ye k'a dun kun ye wulikajɔ kɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka ye kalata la olu dun fɛ yen ni kalata bɛ kɛ maa minnu bɛ taa wasabulon kɔnɔna na n'o ye députéw ye olu de bɛ tila ka jamanakuntigi ale fana sugandi Zuma ko a nɔ minɛnen don sabula a ye waleyaw kɛ min ye jamana nafolo ye a y'o ta k'o don sojɔ la so min n'o tun tɛ jamana ta ye musaka caman fana bɛ yen k'o kun bilara a naga kɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen tununa u y'a yira kɔni k'a fɔ ko min ye Jacob Zuma ye ko ale ka ko in kɔni ko nin na ka a bannen ye sabula a tɛna se ka kɛ assemblée maa ye kuma tɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ jamanakuntigiya kalata sugandili o kɛnɛ kan Irankaw olu bɛ sanga la tile 5 sanga o sigilen n'u fɛ yen min ye u ka jamana ɲɛmaa ye ale n'a ka jamana minisiri min bɛ ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu bɛɛ lajɛlen de fatura
kari tɛmɛnen u kun bɔtɔ don u ka jamana dancɛ la n'o o ye Azerbaijan ye u kun taara ye min ye Raisi ye olu kɔni fatura ka si to san 63 la waati gɛlɛnba de sigilen filɛ nin sisan Irankaw fɛ yen sabula min ye Gaza ko in ye o bɛ senna u ni Israel bɛ ɲɔgɔn na a ko la u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Israel ye ko o ko kɛ ko u tɛna Israel to yen ko wa fana k'u na wuli ka jɔ kɛ sanga min sigilen filɛ nin ye u y'a jira k'a fɔ sa ko yanni ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛma jɔ Mohamed Mokbar k'ale kɔni ka fanga ta fɔlɔ ale ka kɛ président par intérim ye tile 50 o b'a bolo a ka kalata kura sigi sen kan kalata in sa min ye ka Ayatollah sigiyɔrɔ ta sa ko ani maa minnu kan ka baara kɛ o kɔnɔna na sa o ye wasabulon fanga bɛ maa minnu bolo ani kiiribulon fanga bɛ maa minnu bolo k'a n'olu de kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka kalata in kɛ ko nka cogoya si la tile 50 kɔni ko y'a cayalen a tɛ se ka tɛmɛ o kan wa a bɛ se ka na o ɲɛfɛ fana nka foyi tɛ bi min bɛ se ka b'o la sabula laadaw la olu fɛ yen tile 40 ni o ji ma bɔn a tɛ se ka ko wɛrɛ kɛ Turki président n'o o ye Recep Tayyip Erdogan ye ale kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Iran jamanakuntigi ma kunungo min ye Turkikaw fɛ yen olu ma baara kɛ fiyewu u ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen u y'a jira k'a fɔ ko maaw ka to so ko baara tɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Gaza ko la Cour pénale internationale ale y'a jira k'a fɔ ko ka mandat ta ka ɲɛsin Benjamin Netanyahu ma n'o o ye Israel premier ministre ye a n'a ka kɛlɛbolotigi n'o o y'a ka ministre de la défense ye ko sabula k'u ye ko min kɛ k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ Gazakaw olu fɛ yen n'o ye Palestine jamana ye Benjamin Netanyahu a n'a ka premier ministre a n'a ka ministre de la défense ko olu kɔni ko a yirala k'a fɔ k'u ye nin waleya cɛjugu in kɛ waleya min don bi u kelen tɛ Hamas maaw ko olu fana welelen don min ye Israel ale nominali min kɛlen filɛ nin ye Joe Biden y'a jira k'a fɔ ko o ma bɛn ale ma bi o ma bɛn a ma sini ko min ye procureur min bɛ Cour pénale kunna k'a ye kuma kalantan de fɔ k'a ye kuma fɔ nafa tɛ kuma min na ko wa ko min ye Israel ni Hamas ye ko k'a fɔ ko olu ka taa wa ko kɔni ye dabalibanko dan de ye ko wa ko min ye o ko ye ko hali u kan'u da ka sogo n'o o ye yɛrɛ k'o bɛ se ka kɛ u ka yala maa jugu i t'i jugu dɔ fɔlɔ fo ni ko y'i sɔrɔ n'an bɔra yen ale Ameriki kelen in na hali bi Donald Trump ko ale nɔ minɛlen don ko bɛna sa o kɔni k'a fɔ ani muso dɔ kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ sira de fɛ o kɔni kun dogolen don o kiiri de bi sen na ko min ye sɔrɔnalidonbaw olu bɛ kuma minnu kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko plaidoirie k'olu kɔni daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔkun min dar'o fana kan fana ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don sa ka procès in ni o ye kiiri in ye ale jaabi kɔnɔ ko yalama ko Donald Trump bɛna na nɔ minɛ wa walima a tɛna na nɔ minɛ wa k'u kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye sɔrɔnalidonbagaw olu ka kumaw bannen tiɲɛ na a yɛrɛ kan ka wele nka jamanakuntigi birifinin b'a kan ko yalama ko a bɛna sɔn ka taa wa a tɛna sɔn ka taa kiiri la ka taa jaabili kɛ a nɔfɛmaw olu ko k'a kana taa ko nɔn tɛ k'a kunna gosi tɛ bɔ foyi fɛ ko wa fana ko min ye bɔnforola kuma ye hakili tɛ fɛn o fɛn na min ma bɔ procès kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa sɔrɔ yen a y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛ in ale tɛna na ye o kɛnɛ in kan yen tuguni kiiri tigilamaw k'u ka kiiri jaabi di wa fala ye nin bɛɛ la cɛ ye candidat ye n ko ko dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ de da o nin bɛɛ la cɛ ye candidat ye République démocratique du Congo halisa ale Américains u ko Américains ka secrétaire d'État a ko fɛɛrɛ fosi tɛ Congo bolo ko sariya sun foyi tɛ Congo bolo ko wa ko se foyi tɛ Congo ye k'a fɔ k'a bɛ Amérique ka jamanaden dɔ ko ka o kiiri k'u bɛ min ɲini u fɛ u ye maa minnu minɛ u fɛ k'u ye coup d'état kɛ u k'u bila ka na États-Unis olu yɛrɛ b'u kiiri u y'u minɛ de o ayi n y'u minɛ de olu y'u minɛ de o ni y'u minɛ i b'u di dɛ sisan Kongokaw olu ma fɛn fɔ fɔlɔ u ko n'Ala sɔnna ma ko bɛna na secrétariat d'État États-Unis ko bɛna na jaabi n'Ala sɔnna ma min ma nana b'o la an na o da maaw tulo kan
nɛgɛsoboli n'o ye Tour du Mali ye ale ta ko 10nan a kun fɔlɔ ka bɔ Bamakɔ ya ka taga Buguninkaw fɛ yen kilomɛtiri 144 o bolila ka ban u y'o boli dɛ Burukinabaw ka Mamadu Ilbudo ale de ye duloki nɛrɛma sɔrɔ o kɔrɔ ko premier ko kuncɛyɔrɔ la min ye Buguninkaw ka gouverneur ye n'o ye Wele ani Buguni maaw bɛɛ lajɛlen ani anw maa minnu bɛ yen n'an ye kow ye an bɛ bɔ ka n'an kunda kogo la k'a lajɛ ko jama bɔra kosɛbɛ ka nɛgɛsobolilaw kunbɛn nka nɛgɛsobolilaw ka ko in daminɛ a kɛra degun caman kɔnɔna na degun minnu ni olu tɛna se ka ɲɛfɔ Keba Jalo ale ye mɔgɔ dɔw kumakan ta ye fala ye an na olu di mɔgɔw ma a ka se ka olu dɔw lamɛn komi Keba bɛ yen sɔgɔmada in na ale n'u kɔni wulila ɲɔgɔn fɛ sa yaasa ka se ka taa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛna n'a lajɛ n'an sera ka Keba ka laseli dɔw sɔrɔ ani a ye maa minnu kumakan ta Buguninkaw fɛ yen tuuru in yɛrɛ ko kan sa an n'a lajɛ an ka Keba yɛrɛ lamɛn fɔlɔ. Bi sɔgɔmada in na min ye Mali Tour ye Mali Tour cyclisme o daminɛna min ye 9h du matin a kɛra place de cinquantenaire la ministre de la jeunesse et des sports Abdul Karim Kassim Famba ale nana ka coup d'envoi di o kɛra 9h ka taa se 9h20 kɔnɔ la o ye coup d'envoi dɔrɔn mais nɛgɛsobolilaw bolila k'u farikolo bɔ ɲɔgɔn na ka taa se fo Senu Baramali yɔrɔ ma o selen Baramali yɔrɔ ma sa coup d'envoi yɛrɛ o dira o yɔrɔ la o dilen kɔ sa olu kun da Buguni kan a kɛra boli ye jamana caman kun bɛ yen ka daminɛ Maroc Benin Burkina Côte d'Ivoire Mali olu jamanaw an bɛ se k'a fɔ ko olu kun bɛ kɛnɛ kan o yɔrɔ la sa boli kun dara ka se Buguni ma arrivé Buguni a kɛra boliba ye tile ka farin joueurs bɛɛ kɔni bolila an y'a jateminɛ ne kɔni ye min jateminɛ mɔgɔ kelen de binna hali o yɛrɛ la a tɛgɛ dɔrɔn de joginna o ye maliyɛn mais a ma taa ɲɛfɛ kosɛbɛ sira fana état la u ye boli kɛ ka ban fɛn basi ma mɔgɔ si sɔrɔ an sera Buguni ka kɛɲɛ ni 14h moins na an nana Buguni gouverneur Usmanu wele an nana ale fana sɔrɔ ale n'a ka jama ka Mali bolikɛlaw kunbɛn nɛgɛsobolilaw kunbɛn an sera yen mɔgɔ min fɔlɔ donna jɔnjɔn kɔnɔ o kɛra Burukinabe ye o Burukinabe ale de fɔlɔ donna n'o ye Burukinabe ka ale de ye maillot jaune ta donc an bɛ se k'a fɔ ale tɔgɔ ye Muhamadi Libudo ale ye Burukinabe ale de ye maillot jaune ta maliyɛn nana n'o ye Yaya Diallo ale kɛra deuxième ye maliyɛn dɔ in ale fana kɛra troisième ye an bɛ se k'a fɔ Buguni ta kun cɛra ni nin yɔrɔ ye Burukina o ye premier sɔrɔ Mali kɛra fɔlɔ ani filanan ani sabanan ye an bɛ se ka min fɔ Jani tɔgɔ la course kɛnɛ in kan o de ni Keba Jalo. Ayiwa Keba a ye sɔnw fana ci Keba cɛ tɔgɔ ye ko Ilbudo e tɛ Burukinabe ye anw bɛ taa ye kuma o kuma anw b'a dɔn min don nɛgɛsoboli a ka fisa dɛ hali ni ma fɛn sɔrɔ i bɛ kɛnɛya sɔrɔ ko tile tun bɛ yen k'a ko kun guwanna an k'a tɔ lamɛn. Bonjour, moi c'est Issou Sani Bourema, capitaine de l'équipe nationale du Niger. Alors vous êtes venu pour la course, qu'est-ce qu'on peut dire au niveau de préparatif et au niveau même de la compétition? On peut, en 2 mots, nous avons fait le maximum d'entraînement chez nous, donc, et nous sommes venus dans la compétition pour trouver si réellement l'entraînement qu'on a fait au pays est vraiment... Quel est l'objectif du Niger pour ce tour cycliste international du Mali? L'objectif premier, c'est déjà faire une bonne prestation sur le tour. Et deuxièmement, puisqu'il y a des maillots qui sont mis en jeu, et chercher à avoir le maillot, pourquoi pas le maillot jaune aussi. Merci. Je vous en prie. Bonjour. Bonjour monsieur. Présentation. On m'appelle le coach Kouban Christian, l'équipe du Bénin. Dites-nous l'objectif du Bénin ici. L'objectif du Bénin d'abord c'est de faire un bon classement et aussi pourquoi pas chercher les sprints intermédiaires et finalement l'objectif principal c'est de bien classer l'équipe. Est-ce que c'est votre première fois au Tour du Mali? Oui, c'est pour notre première fois venir au Tour du Mali.
climatique et autres. Oui, nous sommes bien préparés par rapport à ça, par rapport aux chaleurs et autres, le vent aussi. Nous sommes bien préparés psychologiquement et moralement. Le Mali est prêt à conserver son maillot jaune. Et vous, est-ce que vous pensez que vous pouvez concurrencer le Mali? Oui, on va essayer de faire un bon challenge pour voir s'il va vraiment conserver son titre. Comment vous avez trouvé le Mali? Bon, le Mali est bon, voilà, seulement que le climat est un peu élevé par rapport au Ah, tu l'as vu, allez. Merci. Merci à vous. Qu'est-ce qui n'a pas marché? L'objectif c'est de faire une bonne prestation, d'avoir, s'il y a l'opportunité, avoir le maillot jaune. Maillot jaune. Vous savez que c'est le Mali qui conserve le maillot jaune, non? Oui, bon, c'est un jeu, donc on verra, c'est sur le terrain, on verra si c'est le Mali qui va conserver ou bien c'est la Côte d'Ivoire. Bon, le meilleur va apporter. D'accord. Alors, le meilleur va apporter biso wala nata kibajalo ya foto mina sa Burkina aleka Muhammad Ilbudlo o kara folo ye Malien ya Jalo aleka flana ye Malien wala o fana kara sabana ye sini ya faso kanga boli kataye ka damne bugunina kata nyena katabe nyena na kata sikaso o sini taye areka kuma ko anga sini tato alama ango to alama nala sanama sini mimana na bola Tour du Mali cycliste takotana ale kene be sena abe damne na bisa ta kuncha mi me kalot le muga an wolonvla fala be sa on ve koy e ta seguda o kon tita maningala a o tita o ta no fana ka dugulaw ta kuchalaw donc ame bitabla nala sanama sini ana nyon sore an nege kanya kono to ala ka oira on aw bela jile na ala ka dugu manje